n'a lamini n'a bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Boubacar a bɛ jamana kunnafoni de kofɔ kunnafoni in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin politiki kuma sɔrɔ kuma hadamadenya kuma kabako kumaw Boubacar Sidiki k'a dɔn n'an ka fɔra ka fara ɲɔgɔn kan kaban i k'a dɔn kunnafoni tɛmɛni o tɛ gɛlɛya bɔ sabula sɛbɛnnikɛlaw olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri suko ni dugusɛjɛ tɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn an b'o ɲɛnamaya Boubacar Sidiki bi ye ntɛnɛn ye duwaku daminɛ don duguba kɔnɔma Boubacar Sidiki an gewu ma manjan sabula an bɛɛ lajɛlen bi jɛ ka hi kɛ siraba kelen kan Boubacar Sidiki haraba n'an di ɲini ka ɲɔgɔn don Boubacar Sidiki nka tile bɛ taa se i k'a dɔn sali fana ma yɔrɔ yɔrɔ maanifin fiɲɛ bɛ bɔ man go Boubacar Sidiki o b'a sɔrɔ bɛɛ y'i bɔkun dɔn a sɔrɔla wa a ma sɔrɔ wa n bɔkun ye min a ɲɛnabɔra a ma ɲɛnabɔ wa Boubacar Sidiki fasa yi o y'an segintɔ ye ka na so Boubacar Sidiki k'a dɔn an dafara Ahmed Jakite k'a dɔn ale bɛ jaw kunna Gibson Control ale bɛ fiɲɛ turukala la k'a naamu k'a dasi Grand Sila ale bara k'an lamɛn min ye New York jamana ye min ye lɛrɛkaw fɛ yen san b'a sɔrɔ ne ka fulakɛ dalen bɛ yen Jalo a bi i k'a dɔn min ye kan belebeleba in da ye arajo belebeleba dayɛlɛlen bɛ sɔrɔsi o sɔrɔsi n'o bɛ munumunu na o tɛ gari la nin bɛɛ sigilen don k'a lamɛn an ka foli b'u bɛɛ ye Jibi n'ale ye yamaruya di kunnafoni an b'a dakolo walo Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin chéré min ye i Keita nin y'a ka fasiri ye Boubacar Sidiki k'a dɔn cɛkɔrɔba ni Ala minɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ Ala jogo dɔn nka a filan tɛ Ala ye Boubacar Sidiki Shogɛl Kokala Mayiga Boubacar Sidiki k'a dɔn dankɔrɔba a bolo bɔ baara la a bɛ ni ka kalo damadɔ bɔ a ka kuma caya nka i k'a dɔn tile fila in na a ye wele bila dontigɛla kibarumaw ma hakilina ani taabolo min b'a bolo min ni min kɛra a ye caman bɔ a la a bɛɛ bɛ taa ka ɲɛsin fanga ma min ɲɛ camancɛ fanga ye Boubacar Sidiki k'a dɔn a dogolen tɛ maa na sɔrɔsiw de bɛ fanga na a bɛ ne ka waati bɔ Boubacar Sidiki hali n'o y'a sɔrɔ u ni Shogɛl ye dibila taama kɛ ɲɔgɔn fɛ o dibila taama min ni min kɛra o la Shogɛl y'i da don caman na Shogɛl Kokala Mayiga ni maa min b'a dɔn politiki maa jolen don Boubacar Sidiki o tɛmɛnen kɔfɛ a ye jamana in sɛbɛkɔrɔ dɔn i ko a jufa kɔnɔ na sabula min ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ ye Shogɛl i k'a dɔn a bɛ waati bɔ min ye video maniw ye a n'olu kun ka jɛ kun ka bon kosɛbɛ nka kɔsa in na i k'a dɔn min kɔni ye sɛbɛnnikɛlaw ye Dabaji karamɔgɔ a b'i n'a fɔ a kelen bɛ ka gɛrɛ olu la dɔɔni yalima kungo don wa Boubacar Sidiki a mana tigɛ da o da la i sɔnna a ma o i ma sɔn o M5RP i k'a dɔn min kun ye politiki jɛkulu ye Boubacar Sidiki k'a dɔn a kalo yelenba kun ye Shogɛl Kokala Mayiga de ye ka sababu kɛ mun ye a ka wulikajɔ ni jamanadɔn ani kuma gɛlɛn minnu ni a bɔ kuma fɔta minnu b'a da o de y'a kɛ M5RP ye i k'a dɔn a yelen ye Boubacar Sidiki k'a dɔn n'i b'a dɔn cɛ min don a t'a kɔnɔko dogo hakilina a t'o dogo Boubacar Sidiki k'a dɔn kuma fɔ dabara camancɛ la Shogɛl tɛ siran o ɲɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn jamana bɛ dangan min na a y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn hadamadenya ye tiɲɛ ye min ye Ala sariya ye olu fana ye tiɲɛ ye nka hadamadenw kɛlen bɛ ka sariya min kɛ o batuli Boubacar Sidiki a bɛ n'a fɔ i ye Ala ta in fana kɛ a nɔfɛ o de la a ko cɛw bɛ taa Boubacar Sidiki nka i k'a dɔn jamana bɛ to a nɔ na musow yɛrɛ bɛ taa ka segin nka jamana bɛ to a nɔ na ale ye wulikajɔ min kɛ jamana ye a ma nimisa sabula a ye baara ni hakilina minnu da ka jamana sɛgɛrɛ o kun y'ale seko de ye Boubacar Sidiki hali n'o y'a sɔrɔ maa wɛrɛ bɛ fɛn caman fɔ walima hakilina bɛ maa caman na ka se ale yɛrɛ ma nka minnu jɛlen don kabini ale bɛ fanga na fɔ a bɔra Boubacar Sidiki o de ye bɛnkan minnu fɔra jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ olu waleyali Boubacar Sidiki k'a dɔn kabini ale bɛ fanga na a y'a fɔ camancɛ fanga ye a bɛrɛ ta an kana sɔnni ma an ka nin kɛ an ka nin kɛ kumaw ka kɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ hali minnu n'olu t'an fɛ o b'a to gɛlɛya ni fiɲɛ minnu bɛ yen olu ka labɛn Boubacar Sidiki k'a dɔn a
ko a ye nin kuma ninnu sɛbɛn kɔrɔ fɔ k'a jɛya k'a to premier ministre la wa a bɔlen a bɛ segin a kan Boubacar Sidiki ko k'i bɔ yen a ko ale ye jate dɔ minɛ k'a to premier ministre la Boubacar Sidiki k'a dɔn dabali kun don dabali min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin awa tɔnbolo caman de sigira sen kan minnu y'a sigi sen kan ani minnu yɛrɛ bara k'a baara kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn caman dɔnnen don nin dun assise nationale refondation Boubacar Sidiki k'a dɔn nin sɛbɛn kɔrɔ kɔnɔ nka o bɛ senna i k'a dɔn tɔnbolo ani jɛrɛjɛkulu nana sigi sen kan a dabɔkun kun ye mun ye Boubacar Sidiki k'a dɔn hakilinaw ani jateminɛw nin tɔn kelen o kelen sigilen kun don M5 RP ni ka dakolonji ka filenkolondi Boubacar Sidiki ka laban u ka bila ɲɔgɔn na u ka fili ka ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma ale ye nin jɔrɔ kɛ Boubacar Sidiki nka a ma taa k'o dan a ko k'i bɔ yen a y'a jira fana camancɛ fanga i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ni jateminɛ segin ka kɛ ka na i k'a dɔn a wa ko kɔrɔw la n'o ye ordre constitutionnel ye Boubacar Sidiki ale y'o kuma fɔ bila ko tɛ nka boloma dalen don ale kuma da la Boubacar Sidiki hakilina minnu b'a la i k'a dɔn a bɛɛ bɛ bayɛlɛma ni ka taa kɛ ko wɛrɛ ye nka a mana tigɛ da o da la Boubacar Sidiki k'a dɔn M5 RP a ye min fɔ don min a n'a bilama yɛlɛma u cɛ ka jan ɲɔgɔn na wa Boubacar Sidiki nin bɛɛ ye dabali ye sabula sɔmin kelen don k'a fɔ k'a to M5 RP kɔni min ɲɔgɔn fɛ i k'a dɔn ale b'o ɲɛmaya la Boubacar Sidiki k'a dɔn sɔmin bi kɛ k'a fɔ a na kɛ jamatigi ye walima i k'a dɔn votew ma se Boubacar Sidiki k'a dɔn a ka kɔli a kana kɛ candidat yɛrɛ ye Boubacar Sidiki k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen dabali kun y'o ye ɔ ni sago sɔrɔla Boubacar Sidiki k'a dɔn comité stratégique Boubacar Sidiki a ye kangaridaw ye ka wuli ka jɔ caman bolo da ale bi bɔ ko in na don min u yɛrɛ caman de kun bɛ yen u ti kuma ɲɔgɔn fɛ Boubacar Sidiki ala ni gɛlɛya nana don ni ɲɔgɔn cɛ nka nin bɛɛ lajɛlen kun ye dabangama de ye nka a bɛ min fɔ Boubacar Sidiki o de ye jamana bi dangan min na jamana in ye kolo kelen ye i kɛra a fɛ i ma k'a fɛ a bɛ min ɲini kanubaw ni lapasabaw fɛ Boubacar Sidiki jamana bonyani ani jamana kelen bɛ ka hakɛ minnu da a n'a bara ka girinka jɔ minnu kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn jɔ ko ala o ka bonya maa si kana wuli k'i bɛ dankari kɛ jamana na o t'ale fɛlata ye Boubacar Sidiki ka gɛlɛyaw bɛɛ da se ka so ma da se ka duguw la kuranko gɛlɛya Boubacar Sidiki o bɛɛ a b'a ɲini fana min ye balo ye ani dunfɛ olu nɔgɔyalen o ka kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn sarakura min dalen don votew la ani EG ka taabolo olu ka bonya min ni min fɔlen don olu bɛɛ lajɛlen ka dafa o tɛmɛnen kɔfɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn an ka k'an ka jamana fɛ o de bɛ kɛ sababu ye k'an bɛɛ lajɛlen bɔ Mali kura min n'a kuma bi fɔ an bɛɛ lajɛlen de y'a ɲɛɲini an bɛɛ lajɛlen de jɛnna n'a ye kabini a daminɛ Boubacar Sidiki o t'a bali tiɲɛ fɔli fana o ka kɛ ka ɲɛsin sɔrɔdasukuluw ma sabula olu de bɛ fanga na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le témoin kɔnɔ sɛɛrɛ Bamako le soir de Bamako soir de Bamako Youssouf Konate ni y'a ka fasiri ye a ko ko min ye faso Maliba sɔrɔdasiw ye ka taa se Sénégal sɔrɔdasiw ma o kɛn bɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan min ye patrouille conjointe ye ka se ka o bolo da nin jamana fila a finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya min y'a gendarmenakaw ye olu kɔni gɛlɛya k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a sɔrɔla hakilina min fɛ i b'o o dɔn wa min ye Sénégal ministre de la défense ye n'i y'a ka taabolo lajɛ n'o ye général d'armée aérienne Biram Diop ye ale ye taama dɔ kɛ anw ka jamana kɔnɔna na yan maa min n'o ye a bisimila o de ye général de corps d'armée Sadio Kamara ni maa fila u kɔni u ye hakili falen kɛ k'a sabu kɛ min ye jatigɛwalekɛlaw ye n'o ye terrorisiw ye olu ka wuli ka jɔ e ko a tɛ ɲini ka kologiliya Mali ani Sénégal dancɛ o kɔnɔna na wa waasa k'o ko ɲini ka o bali walima n'u bɛ yen k'u sɛbɛ kɔrɔ gɛn fo ka wulu su u nɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye ni jalabatigi ye ka bɔ Sénégal sɔrɔdasilakaw yɔrɔ a nana ni ka na anw ka ministre de la défense des anciens combattants ni ka na o kuma ɲɔgɔnya bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ koyi baara ninnu i b'a ye k'a fɔ min ye février kalo tile 20 tɛmɛlen ye san 2025 min ye nin baaraw ye n'o ye patrouille conjointe ye a baaraw a nun donna munumunu salo o ka se ka bolo da anw ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Sénégal jamana ani faso Maliba ye bawo n'i y'a dancɛ ta k'a lajɛ kilomètre 700 bɔɲɔgɔnko o de kɔni o de bɛ ka an tɛngu ɲɔgɔn na wa n'i y'a lajɛ fana n'a ko n'a ma lajɛ jiɲɛma jɔlen na waati ni don nataw kɔnɔna na min ye jatigɛwalekɛlaw n'o ye terrorisiw ye u kana na taa u kɛ u ɲa dayɔrɔ ye walima ni ɲa dala sa u bɛ to ka wuli tuma ni tuma ka taa bɛn nin dugu fila dɔ la sigibaw kan wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye nin hakilina ninnu ye a tala ka sanga ni hakilina mun ye i bɛ o dɔn wa o de ye anw ka diinɛ maaba min bɛ yen
cɛkɔrɔba kologiri n'a kun bɛ diinɛ kan ni ka a labaara ni a kɔni a bɛ sufilakaw olu ka bolofara min n'o bɛ Sɛnɛgali yanfan fɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ bɔ o duba in dɔ la kelen kɔnɔna na ale de kɔni t'a la ni ka tunu ni a ye a talen kɔ ka tunu i b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun damadɔ o kɔfɛ min ye a faliko kuma ye o de bɔla ni ka o jɔ kɛnɛ kan hali n'a sɔrɔ halisa somɔgɔw kɔni kɛn bɛ ka u tulo majɔ k'a lajɛ sa n'a sɔrɔla faliko in tiɲɛ don wa walima tiɲɛ tɛ o ko in o ka bɔ dibila maa bɛɛ lajɛlen ye wa n'i y'a lajɛ min ye nin jatigɛ walejɛkulu ye n'o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ye an k'a ma ko GESIM olu de kɔni b'a la ka ni dantɛmɛ wale ta ni ka maaw sɛgɛrɛ ni jamana fila dancɛ kɔnɔna na n'o ye Mali ani Sɛnɛgali kɔnɔna ye nka nin patron mix min n'o daminɛlen filɛ nin ye a bɛna kɛ sabu ye min ye jamana fila ye ka basigi ni ka o don anw ka dancɛ o kɔnɔna na min janya bɛ taa i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na kuma daminɛ kɔnɔ kilomɛtiri 700 bɔ ɲɔgɔn la nin kun ye sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ Bamako kɔnɔ Yusu Konate a ka fatiri don mun maa min sigi bɛ dugumɛnɛso sanfɛ o ɲin tɛ a la o tɛ ka ne ko bala cogo bɛ di e ko ministre Sénégal ministre in tɔgɔ ye di Birame Diop awɔ Habib Diop den de don Korofina Habib Diop Musafu Diop ninnu fa o denkɛ filanan don sɛbɛ e ko maliyɛn don des fois Musafa Diop dɛ o kɔrɔkɛ de don an sɔnma don koyi Wasiriki bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 552 maa min y'a sɛbɛn a tɔ a de ko Abulayi Jara Jarakɛ ko a ye na n dɛmɛ kɛ n ka wara fa fo k'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo Wasiriki i k'a dɔn nin bamanjɛ wale kɛbaw Wasiriki k'a dɔn u ni saya de bɛ ɲɔgɔn d'a ma Wasiriki k'a dɔn ni sunɔgɔ banbali de bɛ ɲɔgɔn d'a ma ou bien i k'a dɔn a n'u sɔn Wasiriki k'a dɔn kungokolo kɔni min ye baga minnu bɛ yen kungo t'u la bilen sabula tile fila in na an ka l'armée Bougazelli nana wuli ka jɔ boli kɛ maa min ni kɛnɛ karabara k'o fa k'o da kɛnɛ kan k'a biɲɛ walaka k'a zɛmɛ pɛrɛn ten po Bougazelli k'a bi cɛ 20 ani kɔbɔ min ye Masina yanfan in ye Bougazelli sɛbɛnnikɛla ko a k'i ka don u ma da u ma koyi sabula an ka sɔrɔsiw bɛ wuli ka jɔ min na u ti ɲinɛ dugu kɔ k'a ka dɔgɔ u ti tɛmɛ dugu yɛrɛ la k'a ka jan Bougazelli bolofara min bɛɛ n'o ye ayiwa jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko gati a bini ka tile damadɔ bɔ tile tan bonyanko Masina n'a lamini u kun ye mɔɔw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ waati tɛmɛnen na Bougazelli k'a dɔ sɔrɔsikuluw nana labɛn kɛ sa an ka nin yɔrɔ in fura ɲini k'a sɛbɛkɔrɔjɛ groupe armé minnu bolo n'a bɛ Jimini bolo Bougazelli k'a dɔn o jɛkulu de don ninnu ye mɔɔw tɔɔrɔ dantɛmɛwale kɛbaa kɛjugu cɛbaw don Bougazelli février kalo tile 20 tɛmɛnen min ye Bamanji cɛ 8 kamalen ngoro koso u ka ŋana dɔ tun bɛ yen min dɔ ye ko Bouakari Bekayi Jalo Bougazelli nin ye tɔɲɔ ni degun min da sigidalamaw kan a barika bonyana fo k'a fɔ k'a to ten bingani faali sonyani Bouakari a ɲininen kun don kosɛbɛ sɔrɔsikuluw fɛ kunnafoni dani da Bougazelli fo ka taa tɛgɛ da kamalen in kan gami Bougazelli ale kɔni da kun ye bɔsindigi la de ye sabula misi ani nafolomafɛn min bɛ a bɔ togodalamaw bolo a bɛ taa daraki la kɛnɛkolo jala ka i ti kuma ni min ko hali ngɔki Bougazelli k'a dɔn kisɛ bɛ bɔ i nunden fɛ nin Bamanji kwalenba in Bougazelli k'a dɔn a ye dantɛmɛwale minnu kɛ a banna sa ale bɛ t'i ta tɔ fɔ lahara a binna dugu minnu kan ka dugu minnu dɔrɔ yɔrɔ min n'u k'a ma ko Tongolokoro min ye Ngolijila ye Ɲangolobugu min ye Maniɛnɛ Nasanbugu Ɲaro Kolongo Bozo Bolibana Sanbana min ye Sangaye nin bɛɛ lajɛlen bɛ Masina mara la Bougazelli k'a dɔn u jɛra ka nin yɔrɔ in de sɛbɛkɔrɔfura Sanga ni bɛɛ ko a ma Bouakari Bekayi ayiwa Jalo Bougazelli k'a dɔn commando kun don Bamanjuw ka commando don ani cɛgɛlɛ minnu bɛ ɲɔgɔn bolo n'olu y'a dɛmɛbaaw ye Bougazelli olu maa 8 bɛɛ lajɛlen dajira tile kelen tɔ minnu bolila ka kungokolo minɛ Bougazelli u ma taa yɔrɔ jan sabula u kun bɛnna ni Ngusɛ tile tɔtɔ a ko k'i bɔ yen Bougazelli k'a dɔn min ye Kolongo Tomo o mara ye i b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye Bamanji jɛrɛjɛkulu ye olu fana ka bingali barika kun ka bon kosɛbɛ sabula
terroriste ngana min ye ɲɛmaaba ye Boubacar Sidiki k'a dɔn min fana fara o yɔrɔ la a bɛ maa mugan bɔɲɔgɔnko bɔ Boubacar Sidiki maa bɛ se k'a fɔ hali n'a sɔrɔla kɛlɛ ma ban nin yɔrɔ in na sabula u bɛ poyi dugukolo jukɔrɔ i k'a dɔn maa jugu a tɛ fa ka ban Boubacar Sidiki k'a dɔn nka u hakili bɛ sigi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni min ye masinayanfan ye sɔrɔdasiw kɔni kɛlen bɛ ka yen k'u dagayɔrɔ de ye Boubacar Sidiki k'a dɔn a bɔ février kalo tile 22 cɛ 9 i k'a dɔn u y'olu fana sɛkili tɔtɔ k'u biɲɛ n'u sɔn yɛrɛkɛ fa bɛɛ lajɛlen na Boubacar Sidiki chef d'état-major général de l'armée i k'a dɔn munumunu sal'o la i k'a dɔn bamaji dɔw filɛ siban dɔw ka sin ka taa k'u bɛ taa ngɛlɛnkɛ da an ka sɔrɔdasikuruw ɲɛ Boubacar Sidiki yan ka di yen ye n'u ko law n'u ko toyi n'u ko bum Boubacar Sidiki k'a dɔn kungokolo nana dɛsɛ u la u ye kungokolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen boli Boubacar Sidiki k'u gɛn maa kelen de ye min ye nɛn nɔ u y'a bɛɛ lajɛlen fa k'a ban dugukolo kɔni a bɛ ni ka fa maa su la sa nin fanfɛlaw la Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛlaw ko an bɛ don min na ko bi an b'a ka taa cogo min na Boubacar Sidiki yanni sɔnnijɛ Mali b'a fɔ ko tabarikala sabula a bɛɛ lajɛlen nafa k'a ban maa min mana kɛ i sɔn min bɛ i den b'a la i sɔnma b'a la Boubacar Sidiki k'a dɔn wari dilen don a ma i den wele dɛ sabula sɔɔni i k'a dɔn ji 3 bɛ sigi a ka so ji ji 3 kɛ ni mɔgɔ bɔra jɛnɛjakɛyɔrɔ la ji 3 tɛ sigi kana sigi o kɔni na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔ i y'a daminɛ bon dala sa cɛ a bɛ ɲɛ o i bolo don karamɔgɔ waati wɛrɛ ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'u k'a ma ko nouvelle horizon ɲɛdankura nouvelle horizon kangarimada kan ka bɔ min ye mɛnna ka gouverneur yɔrɔ ka ɲɛsin lakɔli karamɔgɔw ma lakɔli karamɔgɔ ne bɛ yen sa n'a fɔra ko e de kɔni bilala ka taa mɛnna ka kɔnɔna na olu ka académie de l'enseignement n'i ma se ka taa don i ka kalanbulon kɔnɔna na ka kalan ta ni ka ɲɛsin lakɔlidenw ma kalanbulonw na i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya o sigi bɛ k'i kɔnɔ koyi n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye mɛnna ka gouverneur ye ni o ye colonel major Lansini Konate ye Konate ko a ye laseli dɔ kɔni kɛ laseli min kɔni ni nouvelle horizon ale ye o kɔrɔfɔ ye ni ka a dɔ sɔrɔ a la ni o baaraw bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ sibiri don février kalo tile 22 san 2025 n'i y'a lajɛ min ye colonel major Lansini Konate ye a ko a bɛ kangarimada ka taa ni ka ɲɛsin lakɔli karamɔgɔw ma minnu bila an bɛ ka taa mɛnna ka n'u b'an bɛ ni ka taa u ka pɔsiw la wa n'i y'a lajɛ k'a bɛ furancɛ min fana di u ma o de ye ka minɛnin communiqué sɛbɛn don n'o ye février kalo tile 22 ye san 2025 ka taa se mars kalo nata tile 3 ma n'o bɛ bɛn ntɛnɛn ma nɛgɛ kanɲɛ 7 dana gosilen kɔ ni sanga 30 ye n'o ye 7h30 ye ko ni min ma s'a ka kalanbulon kɔnɔna na n'i ma se i ka poste d'affectation na jɔn ko ala sariyabulon kɛn bɛ ka ɲɛgili min ta ka ɲɛsin bamaja wale ma o na ta ni ka ɲɛsin e ma bawo k'a bɛ faamu cogo di a kalo 4 ye nin ye mɛnna ka kɔnɔna na lakɔli karamɔgɔ minnu n'olu bila mɛ k'u ka taa wala di lakɔlidenw ma kalanbulon ninnu kɔnɔna na mɛnna ka a n'a nɔgandugu i b'a ye k'a fɔ ko caman kɔni olu t'an b'u da fan wɛrɛ fɛ n'u nana vacances la halisa olu b'o congé sen fɛ u b'an bɛ ka segin wa min ye wulikajɔ ye colonel major ka fɔ la n'o ye mɛnna ka gouverneur ye n'o ye Lansini Konate ye Konate ko min ye jamanadenw ye i mana k'i ye fan o fan fɛ e kɔni n'e tɛgɛ kɔni donna forobaca la a kɛra i ye fonctionnaire de collectivité ye sa o walima i ye fonctionnaire d'état ye n'i bilala ka taa jamana in fan o fan fɛ e bɛ taa yen de hali n'a sɔrɔla tasuma de b'i minɛ bawo k'a bɛ faamu cogo di minnu sigi bɛ denmisɛnw olu ka hakɛ dɔ ye kalan ye n'a fɔra ko aw minnu ye lakɔli karamɔgɔw ye k'aw bilala ka taa mɛnna ka région kɔnɔna na aw t'a la ka ye kalanbulon kɔnɔ aw bɛɛ lajɛlen taalen bɛ aw ta fana yɔrɔ minnu ka d'aw ye ko yalima k'o bɛɛ bɛ jamana kɔnɔna na wa ko n'a fɔra ko jamana ka jɔ min ye kalanko ye o de bɛ don ba la o tɛ se ka don ba la ni lakɔli karamɔgɔ n'olu ma ye kalanbulon kɔnɔna na walima min ye lakɔlidenw ye ko yalima k'u bɛ n'u yɛrɛ kalan wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ walanda in n'o ye année scolaire 2024-2025 ye a talen kɔ ka se sisan ma kalo 4 don nin kalo 4 nin lakɔli karamɔgɔ ninnu kɔni bɛ yaala la u bɛ bɛndiya la u b'an bɛ ka taa u ka poste d'affectation na o taabolo min filɛ nin ye fasirikɛbaga ka fɔlɔ n'o ye Demba Kɔnte ye nouvelle horizon kɔnɔna na ko
mi ye gouverneur a kɔni a y'a ɲɛ sisi wa ɲɛ sigi mɛ ɲɔgɔn kan jɔn jɔn lakɔli karamɔgɔ la e de kan ka taa mɛnaka e ma ye ka poste la yani marisi kalo nata tile 3 cɛ 7h30 n'o kɔni dara gosila k'a sɔrɔ i tɛ kalanbulon kɔnɔna na e ni ɲagili min ka kan k'o nata k'i sɛgɛrɛ mana ye jamana fa o fa fɛ nin ko sɛbɛn y'a salo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Demba Kɔnte a ka fasiri Boubacar Sidiki n bɛ bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon san 30 ani kɔ sɛbɛnni o tɛ bila ko ye maa min y'a sɛbɛn taalen ɲɛfɛ n'a da i tulo kan Boubacar Sidiki k'a dɔn a wasɔrɔ ɲini kojugu i bɛ taa bi dɔ ka sɔrɔ kɔnɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn nin sanu bɔko in a na kɛ sababu ye min ye dugu caman bɛ yen ka gɛlɛya ta ni ko dugudenw sɛrɛ ni ka dugu yɛrɛ sɛgɛrɛ an ka taa Sajo la dugu min n'u k'a ma ko Ɲaniminkoto Ɲaniminkoto Boubacar Sidiki k'a dɔn yen dugulamaw kɛlen bɛ ka kule k'a bɔ bi dɛ Ɲaniminkoto ale filɛ Sajo la mara la ka ye région na a dugukolo jukɔrɔla minnu b'a dɔn olu k'a fɔ an bɛ nafolomafɛn de la tetew Boubacar Sidiki Marijanɛ ni sanu i k'a dɔn ko nin bɛ yen de ye i ko kabako Boubacar Sidiki n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bi bɔ i k'a dɔn a bɔli bi kɛ nafa ye a bi se dugudenw ma a bi se a tigiw ma nka n'a fɔra an ka taa firi dugu kan Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa dugudenw yɛrɛ ni min ka kan o bɛɛ lajɛlen daji a bi gɛlɛya o de la Jumadon décembre kalo tile 13 tɛmɛnen san 2024 nin mankan in nana wuli Ɲanikoto ani Kulanja Sita min ye société fantaminin Boubacar Sidiki k'a dɔn o de bara ka sanu in sama ka bɔ dugukolo jukɔrɔ a fanfɛla in na a nana gɛlɛya sɔrɔ sabula duguden bɛɛ lajɛlen nana bɔ nin dugu fila in min kɔni ye gɛlɛya ye k'a ta ka du tulo kan an ka dugukolo a y'an to yen tensa sabula min ye kɔ kelen yɛrɛ min n'o bɛ nin dugu in furanjɛ la kɔlɔn in bɛ nin kɔ in a bi a ka ca san 700 ye a ji ti ja baara o baara i k'a dɔn tilema fɛ an b'o bɛɛ lajɛlen de kɛ kɔ in na an ka baganw bi min a la i k'a dɔn nafa min bɛ ayiwa n k'i ɲini ka kɔ in na a tɛ ka fɔ ka se a dan na sabula anw ka nin jamana in yɛrɛ an bi balo sɛnɛ ani cikɛ ani bagan mara de la Boubacar Sidiki k'a dɔn nka sanubɔla mugu b'o la u y'a jira k'a fɔ olu ka jamana u bi ci kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn o tɛ bila ko ye min ye kɔba min dalen don yen Boubacar Sidiki kɔ in kɔni a nafa a tɛ ka fɔ ka se a dan na sanubɔlaw dun ni ɲɛ ni kɔ ɲɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn u bɛ se k'a kɛ pilingetew ten sabula n'a fɛn k'a la i n'a fɔ kabini Ala da a ma deli ka kɛ yen Boubacar Sidiki k'a dɔn nin gɛlɛya nin de nana ni mankan ye min ye duguladenw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin tɛ ko ye Boubacar Sidiki k'a dɔn ko in kɔni kuma in kɔni se k'a kɛ mankanba ye min kɔni ye Faduwa Sisɔgɔ ye n'ale ye dugutigi denkɛ ka bɔ Kulaja ni Sita a y'a jira k'a fɔ nin cakɛda in kɔni u ti makari u ti hinɛ maa joli olu dahirimɛ a n'olu ka balo fɛ k'a fɔ i b'o bɛɛ lajɛlen daji sanu nɔfɛ tiɲɛ don hali n'a sɔrɔ kun b'o la nka hadamaden o ni fana kan ka kisi u ye ɲininkali kɛ u y'a jira k'a fɔ ko sanubɔlaw y'a jira k'a fɔ yamaruya b'olu bolo koyi u sina ka sɛbɛn bɔ k'a da kɛnɛ ka tayi ko dugutigi min n'o ye Salifu Sise ale de ye Kɛɲɛbani dugutigi ye k'o ye yamaruya d'u ma n'i ye komini Jalafana ta min bɛ ayiwa sanubɔyɔrɔ min fana bɛ yen Boubacar Sidiki k'a dɔn Faduwa Sisɔgɔ a ko olu o yɔrɔ bɛɛ wulila ka taa dugutigi ɲininka dugutigi ko n y'a di dɛrɛ ne ye yamaruya d'u ma n'i ye yamaruya di a bɛ dugu minnu ni ɲɔgɔn cɛ walima furancɛ bɛ dugu minnu na yarɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ se ka kɛ i k'a dɔn sanubɔyɔrɔ ye Boubacar Sidiki ninnu kɔni y'u fiyɛ sa i k'a dɔn fo kilomɛtiri 8 ka taa Kɛɲɛbani mara la Boubacar Sidiki k'a dɔn u bara ka yen bɛɛ walo u bɛ dugukolo yuguba cogo min u b'a yuguba min o kɛ bɛ dingɛɲɛw ye wa dingɛɲɛw kɔni don u b'a yuguba u b'a yuguba cogo u b'a yuguba min kɔni ye duguladenw ye Boubacar Sidiki k'a dɔn olu y'a jira k'a fɔ nin di ɲɛ sabula min ye olu ka sigida ye yen danbena kɛra bɛɛ lajɛlen na u ka kɔbaden o laban bɛ tunu Boubacar Sidiki k'a dɔn olu bɛ sɛnɛ ni baganmara minnu na hali u bɛ jɛgɛminɛ minnu kɛ nin bɛɛ lajɛlen dajitɔ don Boubacar Sidiki ninnu yɛrɛ t'an bɛ forage belebeleba 3 se u ka yɔrɔ la i k'a dɔn u yɛrɛ ka mago kama dugudenw kɔni bɛ Ɲanimankoro ani Taakasɛgi dugu la maire ani préfet Boubacar Sidiki k'a dɔn olu kɔni y'u se kɛ sabula kuma bɛɛ olu kɔni bɛ ayiwa gendarmew bila ka taa yɔrɔ datugu bon n'a ta bɛ o dugusɛjɛ 2nan baara bɛ daminɛ yalima jɔnni bɛna nin ko in ɲɛnabɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ
aka bi boli la ramoto wato wara nouvelle horizon ne obla 26 mars ne bota fari kele bindo ni ya ta ka laje wuli ka jo ka je ka sebe ni ka fasiriye wuli ka jo nyesi me fami ma ode je slingina ni war bontigi min beyi no ye fond monétaire international yi anga ma ko FMI ibaye ka fo eko o make jagulu ye ni ka tama ke kan anga jamana kon nana wa tama yi abena alamsa temelema fibrigalo tele muga san 2025 wa mi ye uka tama kana anga jamana kono o sate mami tumbu nye wasa ka tanu ya anga chama choro fanga blo nyama ka ejabala bala no e premature o de anga ministry mi no nye shimbe anga warko ananga na fulo goma no e aluseni esa no ye wa usele ngo e bismillah lu bela jile bale go ibaye ka fo mi ye fond monétaire international FMI akoni anyama danga o tumbe delegation ina no ye munti mulanshilai alekoni ajirasa ka fo mi wulika joye olu yo ta ni ga onga faso maliba segere wasa unaseka anga sigi ka kuma kerangere yala onga chama joro fanga blo nyama no general de division ablay maigaye nu jakuli ngoni bismillah na uve nu naka anu naku nika unyafo wa koni ye ni haglnai atako sabana ye ni nangwa ma ko 3e etapu wani ya sebe koro laje baye ka fo mi ma ko fo lenye FMI no ye anyama dangaye alekoni ajirasa ka fo tanoli sugu bele jile koni tambe ka faso maliba segere aka ja al nasr la ombe geleya kono ka bi 2012 kana se bima wani ya sebe koro la uba no fe o fe ga jiru do na jago ya aiwa ka zoro lu de kumbana anga tuga wardi anga tasa chugodi woro ko ba no ni FMI ni delegation belebele ko ni gundale ko anga jamana ko nana u bismillah le ko chamajoro fanga blo nyama fe no general de division ablay maigaye akoni ayu lama furututu ni kata ba ya jira ka fo anga jamana be chogomina ka fo ko ni nyana gele badimbe ondala ko ka ko ni anga soro da bulo taka laje ko jatimno ya belajile kembe ka jira ka fo ko mi ye gele ya na fulo ko sira fe ko kungo belebele te ondala ko ga ko mi ye sigi ka kuma ina sala ka o basigi ani nyanje ka be ke sabu ye oluga na fulo bugu kule ni ko ta ko di awma wasa anga jamana a haglina be femununa no be se ka ke lafiya dai ka yeshi jamana de klina bele jilema imana ke jamana fa o fa fe ko no na fulo muguta ni ko di ama ko korofo bo ka bi ibaye ka fo mi ye premature nyama baye general de division ablay maiga no e premier ministre ale ko ni ya jirasa ka fo unaka kadi wa unana fana ka soro on chesir le doya ananga gele ko wa kan kule menanga gele ya fana ye no manya fana ku be na on deme u be fo u ka wuli ka jono ka haglina nyumana ko ka ko deme ka teta ni haglina munun ateta haglina munun go jongo ala abele jile ka prepare la tige ata fa uni anafo bele jile ka famuya wasa tale nyafe ko kana ta do malana ka fo aunde ko kamba keta ko ka au be jenini ka ta soro la amu kuma fo bele jile aka fo bele jile nya wale nyere bele jile ka famuya fana ni ye gouvernement ye na be se ka kundo damunun ve ani kundo o dafe wanata kundo damunun fana ve no be na ge kololo e ka nyesi jamana do ma wati ne do na tawla anna kundo la ni ngorofo bo ka bi ibaye ka fo FMU o nyama danga akoni ya jirasa ka fo jongo ala alebna sigini ci sama mi abena ke sababa baye ka nyesi faso malibama musa ka ko o strategela ni ngwe sabai aw yemi zama ga bo 26 mars kono ka je ka sebo ka fasri bo fasri ga amitanda ambi sagi kana watu warani tega doni sabambe bo sabam no kwa mako lezeko wele lezeko maminga fasriye ni o ye sedu fanaye sedu ko ko mi ka do kunta ka nyeshi yurugu kelalima ibaye ni mena ke haglina ni ya tako ekonon donai na kwa mako 9e édition de la semaine de la jeunesse contre la corruption mi mbara ko ni abara bulofara do nuntara do lycée ba Aminata Diallo o konnana iya taka laje mi jumatamele no bena février lem ko andi kele ma san 2025 baye ka fo jere demsana ko ka jere jakulu mi be na be ko jeunesse art no ni projet lycée no lutte contre la corruption pour l'égalité du genre lu ko ni utagadi nyoma sa wasa ka segata ni baro de la sigi ni ka kene sigi lycée ba Aminata Diallo o konnana kene konnane baye ka fo mi o klei ka nyama yaso o ma kulo girin do tumbe kene kono ka ta se jeunesse art yere o dafalema fo ka ta se
lycée ba Aminata Diallo a proviseur no ye madame Aissata Bengali ye bela jele tumbe kena kono ni ya ta ka alaje ibaye fana ka fo mi wuli ka joyo bala ka sabati ka nyesi fami ma o de alisa mi flameru ye o be se ka kele ka bo haglu la chogo mina mi ye dungo juwe foroba fe ka ye ka toy ka tema krefe o be se ka jo demsena ka hakli fe chogo mina o koni o be soro fami ve o de jeunesse arere a don 20 kore fami o de ka poyu dla nangu ma ko slamu ko sebe koro kala akalandola imana sigi ka lame ibaye ka fo haglina mi be ni ngono sa abe dungo juwe abala ko keleli ni ka o de ko fo wani ya sebe koro laje kene ngonna na kuma dila mami ma jeunesse ari o ka nyama so o ka yamura dile ko ibaye ka fo mi Mariam jama'a sa no go ye ale CPLC o president ye ale ko ni ajira sa ka fo ni haglina inta ko kono dona mi vleni ye abeta kunje yoro be mununu salo ke logol so munun kono na wali manga furba cha munun nyoya ke so konna na abeke sabu ye manifunga cha man fa mun ya yurugula ko lolo munun be anofe kan yeshi onga jamana yara wakante bama ko bele jele ga famu jonni vana munun be nulu farala nyanga ni yurugu na be sangorota ubulo o mawu o fana kase ka don o ka ni baro de la sigi nunu zenve no fana bola e ba e fana ka fo mi ye lycée ba Aminata Diallo ye a proviseur no madame Aissata Bengali ye akoko ni haglanga ta ni kan yeshi aleka lokol soma ka be ke sabu ye doka fara lokol donga doniya kan wa mi ye yurugu keleli fana na jola lokol don haglila ka bu usisalama ka be ke sabu ye nu nana anga furba cha nunu joro soro domina ka be ke sabu ye o kase ka teme furba nafulo krefe wali ma furba fe krefe mi be se ka gen nafa ye kan yeshi jamana ma no fana bolai Muhammadu Gaku lisaki projet lisaki to ala o mi ye nafulo muku bobaye ni haglina inta ko ta do konontona o jurula ale ko ni ajira sa ka fo lisaki anafro dama jamana ko no kana se bima o kani aka wuli ka jo asabati mbe kan yeshi dungo juga keleli de ma wa mi école nationale d'administration publique no be Québec jamana ka mi affaire mondiale Canada mawye ulu kono de ba kokoro ni ka singoro madundu wa sa be na jamana munun konna na farafina akase ka ken na faye ulu bela jileba ni ngwe sabai na ya salo ka bo elezoko e konna na sedu fane aka fasiru bo atirigi mbi boli sebe mi nu ka ma l'indicateur de renouveau bi go mu bla boli la boli ko chien banani ani chien kemefla ma mi nya sebe atwa de ko tayiru male tayiru ko akika do bakoroba bugo ma keme woro de minena ma keme woro mi ni lakana tigila mo yu tege dawkan bo atirigi ka don ay wa mi nye sege ani ngali bade bisina o de la jere jakulu minum be bakoroba bugo la no ye association pour le développement de bakoroba bugo o ye don digela kibaro mo wele sibiri temene u ka felata ni go nyefo foli ani tanni barkada u yo ke ka nyeshi ikado fanga tigila mo ma lakana tigila mo ye bara minge ma keme woro sugandili ko sama ka bo jamana bo sirki kado aku nyena do o de la jere jakulu fonvo be ikado wele blala jamama ma mi ni kuma kumbo bolo Aruna Jara ale président collectif des associations pour le développement de Bakoroba Bugu ma mi ngumba kerefe ma madambele ale demoson nga ay wanyema yi bo sirki kado bela jile kuma kado u ya jira ka fo Bakoroba Bugu sigida mindo abin nyamana ani yiri majoni nyanje kalabangoro kuminna mami no bi bola kono bi abi ma bagilimbo o koro de dugu yiri walimba dugu nyeta banga hali binaka bi ulu koni ngamana gwanedu siratu fe lokol sote dokotoro sote ni damanda be sigi ikado ka sebe koro koya ma bagilimba ka fiansa maka fli yorobi bo sirki kado koni ngara dugu de odela ulu be wele bla ikado jamana nyemo ma kwa kafle Bakoroba Bugu la kundango chama be ani hakilina jugu chama be ni yayo be sigida nzoro bwakar sirke o bele jele ba jira ka fo yiriwa minu ni duguba na kaka ikado chama de be aywa majela
u yɛrɛ ka dugudenya kama an ka sigida ka d'an ye kabini san 2018 Boubacar Sidiki k'a dun kelen bɛ ka wuli ka jɔ boloda fa bɛɛ fɛ min ye bɛnkaw ye sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka ɲɔgɔn dɛmɛ denmisɛnnin kunda ni ka wuli ka jɔ boloda sigida ye i k'a dɔn yelen bi mɛnna na cogo min ni k'a kɛ maa sigiyɔrɔ ye association bɛɛ lajɛlen kelen don k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Boubacar Sidiki k'a dɔn yiriwa ni ɲɛtaa kama o de la u bi welewele da kɛ Boubacar Sidiki ka welewele da kɛ jamana ɲɛmaaw ma faamaw k'u kɔfilɛ bakɔrɔba b'u yiriwa a n'a ɲɛtaa la sirako ni kalanko ni dɔgɔtɔrɔso kow la o bɛ kɛ sababu ye mɔɔw ka sabati nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tun wɛrɛ indicateur du renouveau ka fara fasɛrɛ jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Boubacar waati dafara wa ni 1 minute 30 Boubacar Sidiki anw bɛ segin ka na jɛmukan min n'an k'a ma ko bamanankan k'o boloda Madani Touré ale bɛ donsoŋɔni de ɲɛnamaya ale bɛ fɔ ne kɔ ni Ala sɔnna ma sini sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan sɛbɛnfura kuraw bɛ bɔ an bɛ ye kɛnɛ kan k'u lakali nka min ye jaw ye Hamɛd Jakite fiɲɛ tulukala Jimson Control jɛmukan laseli i k'a dɔn Boubacar Sidiki daba tungara wa sala